An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siranya kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye tarata ye bi tarata bɛnnen bɛ nasara san kalo 8nan o ye uti kalo bi o tile 23 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye jɔminɛ kalo ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 25 ye ka bɛn san kalo fɔlɔ ma jate la hijira san 1444 san do dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Bakuruba fɔlɔ bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana kiriso ma olu kɔni ye baara dɔ kura dɔ kɔni sigi sen kan ka se ka sɛbɛnfura kura kɔni bɔ ni k'o bila kiri yɛrɛ taabolo o bɛ se ka faamuya cogoya jumɛn na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la logement social ko n'o bɛ tali kɛ an ka soko koɲɛw ɲɛnabɔli ma o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se kɔrɔvarikaw ka finitigila ka 49 minnu b'an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ maa dɔw kɔni bɔra kɔrɔvari jamana kɔnɔna na ka se ka na an ka Haut Conseil islamique jumali ɲɛmaw ka se ka na ɲɛfɔli dɔ k'olu ɲɛna yaasa se bɛ se ka kɛ an ka jamana ɲɛmaw ma cogo min na o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana kiribulon maaw olu kɔni ye gafe kura dɔ kɔni bɔ ni k'o sigi sen kan gafe in bɔkun tɛ dɔwɛrɛ dɛ u y'a yira k'a fɔ ko kiri kɔni ko a ɲɛdɔnnen tɛ maa caman fɛ gafe in kɔni bɔra kiribulon kɔni kɔnɔna na ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɔni kɛ kiri kɔni a bɛ se ka ɲɛfɔ maaw ye cogoya mun na hali fo ka taa se kiri yɛrɛ kɛbaa dɔw ma olu dɔw bɛ yen nɔ baara dɔw bɛ yen nɔ faamuyali dɔw t'a la ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ kiri kɔni a bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya min na min bɛ tali kɛ kiri minisiri Mamadu Kasonge ale bɛ ɲɛfɔli dɔ k'an ye baara in kun kan an ka lamɛn. N y'a jateminɛ k'a fɔ ko communication bɛ ka kɛ département kɔnɔ mais stratégie kun t'an bolo an t'a dɔn an bɛ taa fan min fɛ an t'a dɔn an kan ka kow kɛ cogo min na donc o de la an ka chargé de communication a ye plan de communication dɔ initié o cadre kɔnɔ an ye ni de mɔgɔw rencontré ka f'u ye k'an bɛ fɛ ka stratégie ɲɛnaman dɔ de dilan donc olu ye consultant dɔ ɲini k'a d'an ma maintenant consultant y'a ka baara kɛ donc ka ni gafe in labɔ k'a yira an ka communication a kan ka taa sira minnu fɛ a kan ka taa bolo min kan donc ale y'o gafe de sɛbɛn k'a d'an ma donc ani a ye an ka mɔgɔw fana bɛɛ former n'i y'a jateminɛ justice kɔnɔna na obligation dɔ bɛ a bɛ fɔ a ma ko obligation de réserve ça veut dire que juge i man ka kuma waati bɛɛ i man ka kuma ko bɛɛ kan donc ce qui fait que mɔgɔw kun bɛ siran ka kunnafoni di pour que a kana n'a fɔ k'u ye gundo dɔw bɔrɔtɔ donc o yɔrɔ kun bɛ yen filanan fana ye min ye mɔgɔw bɛ justice juger k'a sɔrɔ u t'a dɔn a bɛ fonctionner cogo min na donc u bɔra ka statistique minnu di an y'a kɔlɔsi k'a fɔ mɔgɔ sigiyɔrɔma 100 la mɔgɔ 80 ɲɔgɔnna olu t'a dɔn justice bɛ fonctionner cogo min na mais u caman kɔni ko k'u dalen tɛ justice la ko justice tɛ ka a ka baara kɛ ka ɲɛ n'i y'a lajɛ donc ce qui est kunnafoni u tɛ ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ justice kan bon min b'o fana kɛ justice acteurs fana olu fana tɛ a caman tɛ baara kɛ cogo min na mɔgɔw ka da justice la parce que dɔw b'a kɛ comme sisan i perdila parce que a diyara juge ye or a bɛ se ka kɛ i perdila sariya kan mais a fɔ cogo donc o b'a to dɔw b'a to hakili la k'a fɔ ko a ma kɛ sariya kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ kiri minisiri la Mamadu Kasonge a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nin baara ninnu sigi sen kelen kan kiri koɲɛw a ka se ka ɲɛdɔn cogoya min na an ka jamana kɔnɔ Ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra ye logement social ko o ko kɔni kɛmɛ furujugu ye a tɛ sa kunkan kuma tɛ ban logement social tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamana ɲɛmaaw ye so minnu jɔ ni k'u di fantanw ma ale kumaw kɔni cayalen bɛ cakɛda min kɔni ɲɛsilen bɛ soko ani dugukolo koɲɛw ɲɛnabɔli ma o ɲɛma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko minisiri Kamena k'a ka baaraw kɔni k'a ma kɛ sariya kɔnɔna na dɛ ko majɛ dɔw kɔni kɛra ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko logement social ko n'a jɔra k'a bɛ di maaw ma ko maaw b'a sara ko nka ko dɔw kɔni bɛ yen nɔ se foyi tɛ maa minnu ye ko bɛ d'olu ma fu ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ma di olu ma dɛ logement social ko cakɛda min ɲɛsilen bɛ a baaraw ma ale ɲɛma b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Organisation de défense des droits au logement du Mali jɛkulu min bɛ lafasali kɛ Mali soko ani Mali dugukolo ko o ɲɛmɔgɔba ye ne ye kɔsa in na an y'an da don ministre Kamena an y'a fɔ k'a fɔ ko a ye so di a furumuso ma
o tɛ nkalon ye sabu ministre tɛ se ka bɔ k'o démenti anw ye an ka autorités alerté kabini lisi fɔlɔ annuleli la ka na bila kabini a ka lisi commission filanan sigili la an ye u alerté parce que namara ni suyɛni dabɔra yɔrɔ jumɛn na kabini ministre bɛ a ka chef de cabinet kɛ commission ɲɛmɔgɔ ye i b'a dɔn k'a fɔ o ye partage de gâteau de ye donc ministre a ka chef de cabinet de kɛ nin so in tilali ɲɛmɔgɔ ye donc jaabi mun bɔra an y'a ye bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ministre ye so ta ka da a muso ma sɔrɔsiw minnu binna a y'a tile la olu kɔmɔgɔw so minnu dir'u ma i bɛ ka fɛ olu kɔmɔgɔw dɔw ka so minɛn'u la k'u di nin attribution in na sariya ko logements sociaux ko n'a bɛ di c'est l'article 33 qui le dit ko pourcentage dɔ ka taa o ka ta ka di Mali dɛsɛbagatɔw ma Mali fantanw ma Mali tɛgɛjɛw ma maa mun tɛ se ka so jɔw yɛrɛ a ka d'u ma fo falaki o ka nin attribution namaralen n'a tun kɛra tiɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ko so dira tiɲɛ kɔnɔ a pourcentage bɛ taa à peu près 40 logements dont 25 F4 et 15 F3 donc n'i y'a jateminɛ F4 25 tun kan ka di Mali fantanw ma fo falaki a tɛ sara a 15 F3 o fana tun kan ka di Mali fantanw ma a tɛ sara mais ministre ka nin attribution in an y'a ye k'a fɔ bɛɛ ka bɔ u k'a lajɛ a ye lisi mun bila i tɛ démuni tɔgɔya la donc ministre ka bɔ a k'a fɔ malidenw ye malidenw y'an ci tuguni k'a ɲininka Mali démuniw Mali fantanw ka hakɛ ye min u ka logement social min kan ka d'u ma fo falaki n'a tɛ sara ministre y'o kɛ min ye a ka bɔ a k'o fɔ malidenw ɲɛna a tɛ tile la a dira mɔgɔw ma yan Ibrahim Boubacar tile la a dira mɔgɔw ma yan c'est pourquoi an ye transition ɲɛmɔgɔw averti depuis un moment parce que bi ni tɔgɔ tiɲɛ bɛ logement sociaux ko la nin département in Kamina de bɛ k'a se autorités ma donc vraiment aujourd'hui il est grand temps que k'a daminɛ Asimina u k'u ka responsabilité ta bi tɔgɔ tiɲɛ kelen min bɛ se ka na ni fanga ye tɔgɔ tiɲɛ o logement sociaux ko de donc Kamina un homme qui est là pour bafouer les lois un homme qui est là pour violer les textes i ye fantanw jɛ k'a di i muso ma donc a ka bɔ a k'a yira malidenw na a ye Mali fantanw ka so kɛ min ye a ka bɔ a ko fɔ jamanadenw ɲɛna ni tun bɛ tali kɛ Mali soko ani dugukoloko ɲɛmaa ka seereyaw la o y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la n'an bɔra ye Côte d'Ivoire finitigiɛlɛka maa 49 min n'olu minɛlen bɛ an ka jamana kɔnɔna na kumaw kɔni cayalen bɛ maa dɔw kɔni wulila ka bɔ Côte d'Ivoire maa 30 ani kɔ bɔɲɔgɔnko ka se ka na an ka Haut Conseil islamique du Mali maaw ka se ka na fara ɲɔgɔn kɔni kɛ ni olu ye baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛla sura u y'a yira k'a fɔ k'u nakun tɛ dɔwɛrɛ dɛ olu kɔni nana ka se ka na ɲɛfɔli kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Cherif Ousmane Madani Aidara ye a ka wulikajɔ kɔni kɛ ka kuma an ka faamaw fɛ u ka se ka nin maa ninnu kɔni bila kɛnɛ in ka yen nɔ Haut Conseil islamique du Mali tɔgɔ la Cheikh Oumar Thiam ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn Cheikh Oumar Thiam ne deuxième vice-président du Haut Conseil islamique du Mali la Haut Conseil islamique président ne Ousmane Cherif Madani Aidara ye ani Haut Conseil islamique bureau membre caman ka fara chrétiens kan catholiques ni protestants Mali kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ousmane Madani Aidara ka so an nakun yan délégation n'o de ye cidenw ye minnu bɔra Côte d'Ivoire maa 30 ani maa 2 société civile b'a la diinɛmɔgɔw b'a la uruwaw yɛrɛw b'a la olu de wulila ka bɔ Côte d'Ivoire ka n'u jigiya kɛ Mali diinɛmɔgɔw ye k'u jigi da an ka Ala kɔfɛ k'an ka wuli ka jɔ ko ka da ka k'u siranna k'olu de bɛ Côte d'Ivoire u bangena ye u ka bolofɛnw bɛ yen u lasili u b'o dɔn o kumana sira min b'u dusukun na u ye ɲɔgɔn ye o kɛ u bɛnna ka o kumana u ka délégation wuli ka na maa 32 u kana se Haut Conseil président ma n'o ye Ousmane Cherif Madani Aidara ye ka deli Ala kama a ka wuli ka jɔ jigiya ye maliyɛn ma miliyɔn hakɛ min bɛ Côte d'Ivoire olu ye ka Ala deli fitinɛ a kana kɛ Côte d'Ivoire a kana kɛ Mali kɔnɔ ɲɔgɔnfɔnbaliya min bɛ yen bi k'o ban ani Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ an ye bɛɛ lamɛn an y'u ka kuma lamɛn n'i y'a lamɛn a bɛ i n'a fɔ ji ka ci ɲɛ kan nka Ala bɛ yen o kumana an bɛna Ala deli kɛ n'Ala sɔnna ma an bɛ se an ka faamaw fana ma olu fana deli walasa Ala bɛ se ka bɔda di an ka jamana fila ma ka sɔrɔ tɔɔrɔ ma se maa si ma. ni tun bɛ tali kɛ Cheikh Oumar Thiam na Haut Conseil islamique du Mali tɔgɔ la o kɔfɛ maa minnu bɔra Côte d'Ivoire ka na olu ka kumalasela dɔw bɛ tali kɛ Alimami Konate la ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Alimami Konate ne bɔra Côte d'Ivoire ne ye imamu ye an farala an balima maliyɛnw kan ye ka na kuma an fa fɛ min ye Cheikh Ousmane Madani Aidara ni Haut Conseil fɛ kuma min kɛra an ka ulama bali mɔgɔ si la ka an ka lɔn n'an sera Ala ta kɔ nouvelle dimanche bɛ sɔrɔ an ma nata n'Ala sɔnna an bɛna nouvelle dimanche sɔrɔ depuis an ma na an ka lɔn tagabolo bɛ ɲɛ parce que Mali nana n'o le Mali nana ni tagabolo ɲuman le an nana fana an jigi fara n'Ala sɔnna an nisɔndiyali bɛ kɔsɛbɛ inchallah. ni tun bɛ tali kɛ Alimami Konate ka seereyaw la u y'a fɔ cogo min na
yarabi ala ka bɛɲɔgɔnya sabati ni ko la fɛn fɛn da ka di an ka jamana na ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni sigilen don sen kan an ka jamana kɔnɔna na u ye faraɲɔgɔnkanba kɔni kɛ kulu yɛrɛ tɔgɔ ye ko 3R Maya u ye faraɲɔgɔnkanba kɔni kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ farafinya danbe ye jumɛn ye a ɲɛmaa ye Dr Fode Musa Sidibe ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Bi baro sigi bɛ min kan ka farafin ladɔnniya a k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ an b'a fɔ civilisation fɔlɔ de daminɛna farafin na farafin fɔlɔ de civilisation kɛ farafin fɔlɔ de mathématique farafin fɔlɔ géométrie physique chimie irrigation géométrie tout ça farafin fɔlɔ de ye nin bɛɛ créé hali mètre an bɛ mètre min kɛ ka fɛnw suma a fɔlɔ la farafin de la donc o dɔnniyaw n'o o fɛsɛfɛsɛliw an ye baro in de sigi o kama walasa an minnu bɛ kɛnɛ kan ani a bɛna taa radio ni télé caman na n'a tɔgɔ ye Kalala Omotunde ale ye an bɛ se k'a fɔ Cheikh Anta Diop bɛɛ b'o tɔgɔ dɔn o nɔrɔlabila de don anw bolo sisan donc an y'a lana o de kama a k'an lafaamuya walasa an bɛ se ka segin an ka farafinya ma an bɛ se ka segin a ma ka se k'a kuma fɔ k'a dɔn caman bɛ fɛ ka segin a ma mais a kuma t'u da. Ni tun bɛ tali kɛ Dr Fode Musa Sidibe la a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka nin hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye kalan dɔ kɔni sigila sen kan yasa bɛnkan sɛbɛn min kɔni bɛ yen nɔ n'a fɔ a ma ko accord d'Alger ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ o kow la kalan yɛrɛ kɛra maa minnu kunna a yirala ka ko kalan in kɛra musolakaw de kunna musolaka ninnu bɔra togodaw de la ka na fara ɲɔgɔn in bɛɛ lajɛlen nana kɛ Bamako yan nɔ kalan in kun tɛ dɔwɛrɛ ye accord d'Alger a kɔnɔ kow ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ a la k'a kow fɛsɛfɛsɛ projet min yɛrɛ ye baara in kɛ a fɔ a ma ko projet Grefa min bɛ tali kɛ Loda Kulubali ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. A jateminɛla ko depuis wagati la gafe dɔ bɛ Mali bolo n'an b'a fɔ o ma ko accord d'Alger donc a jateminɛla k'a fɔ ko accord d'Alger c'est vrai a signé a mɛnna mais hali bi a kɔnɔna fɛn ma faamuya maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ donc AIN ka partenaire dɔ bɛ yen n'o ye Grefa ye olu de bɛ ka activité in kɛ o ye ka muso 26 ka na accord in kɔnɔna fɛn ka ɲɛfu ɲɛna pour que olu yɛrɛ ka se ka segin ka taa u ka sigida la ka taga min fɔru ɲɛna min kalan'u kunna u ka se ka t'o lase jamanaden tɔw ma u ka sigida la i b'a ye k'a fɔ minnu nana baara in na u bɔra Mali yɔrɔ caman na. Ni tun bɛ tali kɛ Loda Kulubali la a y'a fɔ cogo min na ala ka nin hakilina ninnu sabati kɛnɛ in kan nɔ ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ muso ni du ni denbaya ma ale ka ciden kun bɛ kɛnɛ kan Saɲɔ Dumiya ale ye kuma min fɔ o filɛ. N'i ye bɛn kɔni fɔ muso sen kan ka don a la wa mɔgɔ minnu taara a musolaka ni a denmisɛnninlaka de ka ca parce que n'i ye an ka kɛlɛbolo ninnu jateminɛ a kɛlɛkɛla ninnu ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ denmisɛnninw de ta k'u bila ɲɛfɛ a bɛ fɛn min ye kunnafoni ko ye fɛnɛ n'i donna jamana kɔnɔ muso kɔni ale bɛ kunnafoni kalama donc n'i ye muso don kɛlɛ fagali la a ka ca ala fɛ muso ni denmisɛnnin an b'an sago sɔrɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Saɲɔ Dumiya la minisiri tɔgɔ la a y'a fɔ cogo min na ala ka nin hakilina ninnu sabati ni muso ye fɛn caman faamuya a dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya caman b'an ka sigidaw kɔnɔna na an bɛ kisi olu ma ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra ye dɔgɔfurancɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya kari dɔw yirituru baara dɔw kɔni kɛra Katikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kati farada la baara in kɛnɛ ka yen nɔ min bɛ tali kɛ Kɔmanda Bouakari Kulubali n'ale ye Kulikoro Oseforo ɲɛmaa dɔ ye ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Ne tɔgɔ ye Kɔmanda Bouakari Kulubali ne ye Kulikoro mara ɲɛmɔgɔ ye ji ni kungo c'est-à-dire Oseforo an bɛ kɛnɛ mun kan an bɛ yirituru kɛnɛ de kan et puis o kɛnɛ nisɔndiya kɛnɛ de don wasa kɛnɛ de don nimisi wasa kɛnɛ de don APDM association des patriotes pour le développement du Mali APDM Kati san o san olu bɛ yirituru boloda ni y'a édition sabanan de salon ta an y'o kɛ Kati Kulubasira la donc ni 3e édition an y'o kɛ Farada la donc u ni Kati Farada jeunesse mɔgɔw jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka tila ka cantonnement des eaux forêts mɔgɔw fɛnɛ fara kan ka a baara kɛ i n'a fɔ ɲinan yirituru kolongo karili Kati mara la donc an b'o kɛnɛ de kan an bɛ kɛnɛ mun kan ɲɛ b'a la an bɔlen bɛ ka an ka yiri dɔ bɛ yen a fɔ a ma ko Fikisi Jeda o 200 an bɔra ka o de turu sisan a yiri kelen kelen bɛ aw ɲɛ b'a la an ka nɛgɛ a bɛ fɔ a ma ko kɔrse o kɛlen bɛ ka yiri in balamini o bɛ kɛ ni hakilinata jumɛn ye an ka ɲɛmɔgɔbaw ɲinan u ko k'a jɛlen tɛ a dagalen tɛ mɔgɔ si ye i ka yirituru ɲinan yiri mun ma lakana i ka yirituru yiri mun bɛ bila ten baganw ni fɛnw bɛ ka na dun o de kama o ɲɛ b'a la ɲinan yiri mun turula yan kɔrse b'a bɛɛ la jeunesse yɛrɛ kɛlen bɛ ka piquew kɛ ka barbelé kɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi. Ni tun bɛ tali kɛ Kɔmanda Bouakari Kulubali la ka bɔ Kulikorokaw fɛ yen nɔ kɛnɛ in ka yen nɔ Lieutenant Yaya Jɛnɛpo ale ye Kati Oseforo ɲɛmaa dɔ ye ale ye ɲɛfɔli dɔ kɛ yiri yɛrɛ kan ko yiri yɛrɛ nafa ye jumɛn ye an k'ale lamɛn. Lieutenant Yaya Jɛnɛpo ne bɛ baara kɛ Kati Oseforo la an bɛ kɛnɛ min kan bi n'o ye yirituru kɛnɛ ye yiri ye falenfɛn de ye falenfɛn koloma min si kuntala ka ca o tɛmɛnen kɔfɛ n'a Ala ye yiri da a y'a da pour que a k'anw nafa de mais yiri da kun yɛrɛ ye 2 de ye
folo folo flem bo sanfɛ ka jigin hadamadenw kan yiri ka se ka dɔbɔ tile kalaya la k'a bɛrɛbɛ mɔgɔ ma o y'a nafa fɔlɔ ye a nafa filanan ka balo ɲini ka di hadamadenw ma ani ka hadamadenw mɔgɔ wɛrɛw ɲɛ n'a fɔra balo mun bɛ dun o ye tiɲɛ mais ka nafolo fana lase hadamaden ma ka suma lase hadamaden ma ka ji lase hadamaden ma ka nafa wɛrɛ lase hadamaden ma min bɛ se ka kɛ sababu ye k'a ka mɔgɔya ka dɔ fara a kan yiri nafa dɔ ye fana ka kɛnɛya lase hadamaden ma parce que yiri ka kɔrɔ ni pharmacie ye n'i y'a mɛn pharmacie o ye tubabu furaw ye yanni pharmacie ka da hadamaden bɛɛ tun t'i yɛrɛ furakɛ wula de kɔnɔ ka taa wula kɔnɔ ka taa yiri bɔ a faraw a ŋɔmɔw a liliw a yɔrɔ dɔ bɔ k'a kɛ k'i yɛrɛ furakɛ donc o sababu ye min kɛra min tun bɛ hadamadenw nafa kosɛbɛ yanni pharmacie ka na hali pharmacie nalen pharmacie fura caman bɛ yen n'i y'a jateminɛ a buruji la i b'a sɔrɔ o yiri yɔrɔ dɔ de ta k'a bayɛlɛma k'a kɛ tubabu fura ye a caman bɛ yen o yiri yɔrɔ dɔ de bayɛlɛmalen k'a kɛ tubabu fura ye donc an kana yɔrɔ kɔ yiri nafa kɔni mɔgɔ bɛ se ka dɔ de fɔ a la maa si tɛ min bɛ se k'a fɔ k'a bayɛlɛma mɔgɔ si k'o fɔ an bɛ dɔɔnin de fɔ a la k'a tɔ to ten n'i y'a ye mɔgɔ bɛ yiri tiɲɛ a caman bɛ sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ de tɛ yiri dɔn kɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ yiri dɔn ka se hakɛ dɔ la i tɛ sɔn ka yiri tiɲɛ misali la fadenya de bɛ yiriw fana ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɔ fadenya bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na adamaden i bɛ se ka muso caman furu ka den caman sɔrɔ yiri fana a bɛ fɛɛrɛ dɔ de tigɛ ka fɛɛrɛ min b'a to a bɛ se ka bugu ka dugukolo labɔ ni misali la bumun na bumun bɛ kaman de k'a kisɛ la pour que n'a cira kisɛ ka se ka yɛrɛkɛ ka diɲɛ labɔ mangoro b'a fɔ ayi ale t'o kɛ mangoro bɛ kisɛ a bɛ fɛn duman dɔ k'a la mɔgɔ bɛ min dun ka kɛ jagoku ye ka taa n'a ye diɲɛ fan o fan donc n'o taara yɔrɔ min na a bɛ kolo bila a bɛ fɔlen nɔrɔnan bɛ fɔ non ne t'o kɛ ne bɛ nɔrɔnan kɛ nkolo n kisɛ la ni tɛmɛtɔ min nɔrɔ la ni n bila yɔrɔ min na a bɛ fɔlen donc yiri o yiri bɛ dugukolo kɔ kan i b'a sɔrɔ fɛɛrɛ dɔ de b'a bolo fɛɛrɛ min b'a kɛ a bɛ fɛ ka bugu a bɛ se ka bugu ka dugukolo labɔ ka yɛrɛkɛ ni tun bɛ tali kɛ Lieutenant Yaya Jɛnɛpolo a y'a fɔ cogo min na yiri nafa tɛ ban fɔlɔ an ka yiriw tɔbɔtɔ yasa yiriwa an mago bɛ min na o ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye jɛkulu caman kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka forum belebeleba dɔ kɔni sigi u y'a yira k'a fɔ k'a tɔgɔ bɛ fɔ FOMA u ka baara kɔni ɲɛsinnen tɛ dɔwɛrɛ ma dɛ denmisɛnninlaka minnu bɛ yen nɔ ka se ka gɛlɛya ta ka bɔ olu kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya dɛsɛbaatɔw fo ka taa se maa lujuratɔw ma kɛnɛ in kan a ɲɛmaa ye Jime Kante an k'ale lamɛn. N'i y'a mɛn k'a fɔ ko baɲumankɛtɔn a bɛ baara kɛ ni yamaruya dɔ kɔnɔna ye ni o ye faso ka yamaruya ye faso bɛ sɛbɛn di k'a fɔ ko aw yamaruyalen don ka an dɛmɛ an ka se ka jamanadenw dɛmɛ mais bolokɔnɔni den kelen tɛ bɛlɛ ta kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ du fɔ donc o kosɔn baɲumankɛtɔn caman bɛɛ bi i seko ni na i damana nka ka se ka fara ɲɔgɔn kan hakili la o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka maliden caman la hinɛ kosɛbɛ baɲumankɛtɔn dɔw bɛ yen olu yɛrɛ kɔni ka baara ɲɛsinnen bɛ dɔrɔn denmisɛnniya bɛ se ka kɛ hɔrɔnya kɔnɔ cogoya min na i n'a fɔ Open Mali oui pour une enfance noble n'i ye Solidaris 223 ta o fana ye baɲumankɛtɔn in a sinsin bereba dɔ ye initiative bɔra mun na olu bɛ musow dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ani dɛsɛbagatɔw firiyabagatɔw falatɔw ani an ka sɔrɔdasi minnu ni olu bɛ to kɛlɛkɛyɔrɔ la u ka denbaya minnu bɛ t'u kun n'u bɛ gɛlɛya dɔw sɔrɔ u bɛ se ka caman dɛmɛ u ka sɛbɛnfurakow ani u ka balokow la cogo min na baɲumankɛtɔn wɛrɛw fana bɛ a kɔnɔna na minnu ni olu ka baara ɲɛsinnen bɛ denmisɛnnin minnu ni Ala b'u garijɛgɛ banaw la a bɛ fɔ minnu ma k'a fɔ ko bon i n'a fɔ kansɛriw i n'a fɔ kunkololabanaw an bɛ ɲɔgɔn kalama a taamasere fɔlɔfɔlɔ ye min ye tako fɔlɔ min kɛra minisiri min ni ale ka baara ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ lahalayaw la n'o ye ministre de l'action humanitaire ye ale de y'a denfaya ta a yɛrɛ sera a kɛnɛ kan ka bonya caman kɛ k'a ko sankɔrɔta kosɛbɛ ka tanunika caman ani bilasiralikan caman ladi an ma o b'a yira k'a fɔ ko ani furancɛ fanga mɔgɔw non seulement que an bɛ ɲɔgɔn kalama an bɛ baara min na a baara ka d'u ye wa an dalen don u la fana k'a fɔ u seko n'u damayira ye fɛn fɛn ye u b'o kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Jime Kante la a y'a fɔ cogo min na ala ka hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ an ka cakɛda mun ka baaraw ɲɛsinnen bɛ jako ma kɛrɛnkɛrɛnnenya n'a bɛ fɔ a ma ko CNCM olu kɔni ye faraɲɔgɔnkanba kɔni kɛ ka se ka hakilijagabɔ kɛ ka baara dɔw kɔni sigi sen kan ka ja dɔw bɔ min bɛ se ka ɲɛsinni kɛ an ka kokɔrɔw ma k'an ka kokɔrɔw kɔni ka hakilijigi kɛ o kow la a ɲɛmaa dɔ ye Fuseni Mayiga ye an k'ale lamɛn. Minisiri min ɲɛsinnen don Mali seko ni dɔnko kow la a y'a ɲini CNCM fɛ a ka baaraw boloda minnu b'a to Mali sinema bɛ se ka jɔyɔrɔ fa Mali ɲɛta kɔnɔ baara min bɛ se k'a to Mali sinema bɛ se ka kɛ bolofɛn ɲuman ye ka hakilina ɲumanw cari jamana kɔnɔ ani ka maliyɛnw hakili jigi Mali tun ye jamana min ye kunun o kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ka n'i ye maaw hakili jigi jamana tun bɛ taabolo min na kunun o kun ye ka maaw bilasira bi ani ka sini jateminɛ ni bolo sira ɲuman ye donc an b'o baara de la a baara kun ye ka jakuraw bɔ minnu b'a to maliyɛnw b'u yɛrɛ ye min na jakura minnu b'a to fɛnɛ Mali tɔgɔ bɛ se ka yanga kɛnɛ ma cogoya min na
n'i ye kunu yɛrɛ ta kunu ye hakilina ye min ɲɛsinnen don Mali ka indépendance événement ma ni jan bɛna kɛ sababu ye mɔgɔw k'a dɔn Mali indépendance yɛrɛ a nana cogo di fédération kun ye jumɛn ye jɔyɔrɔ jumɛn min kan ka k'a la a cila ka sababu kɛ mun ye a cilen kɔfɛ a ye mun de lase jamana fila ninnu ma donc filimu kelen bɛ o kan sɛgɛsɛgɛya la filimu filanan bɛ kuma maa minnu wolola le 22 septembre 1960 an sela ka maa 5 ɲɔgɔnna ye minnu wolola 22 septembre 1960 an y'a laɲini ka kuma d'u ma u k'a fɔ an ye olu Mali 1960 kana se bi olu yɛrɛ ɲɛ bɛ Mali la cogo di donc o y'o fɔ an ye o ye filimu filanan ye a filimu sabanan ye ko Elzi était n'i ye indépendance kuma ta Mali la i bɛ muso kelen min tɔgɔ mɛn ka caya o ye Awa Keita ye mais muso camanba de bɛ yen minnu fana y'u jɔyɔrɔ fa donc filimu bɛna kɛ sababu ye ka o muso ninnu bɛɛ hakili jigin mɔgɔw la ani ka kɛ sababu ye an balimamuso minnu bɛ yen ni leadership ko b'u kɔnɔ bi u k'a dɔn jɔyɔrɔ min bɛ se ka kɛ muso la jamana ɲɛtaa kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Fuseni Mayiga la kɛrɛnkɛrɛnnenya CNCM ɲɛmaa dɔ don a y'a fɔ cogo min na yɛrɛ bɛ Ala ka hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen cakɛda min b'an ka jamana kɔnɔna na kabini kumanijan Service National des Jeunes SNJ maaw olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ faraɲɔgɔn in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ n'a ma ye k'a fɔ ko baara min n'a kun sigilen don kabini kuma jan baara in kun tɛ ka kɛ Colonel Asimi Goita k'ale baara in kɔni lakuraya cakɛda in yɛrɛ ka baara kɔni ɲɛsilen bɛ maa minnu ye garisɛgɛla forobaca la fonction publique ka se ka baara kɔni kɛ olu kunna k'u la kɔkɔ sɔrɔ siyaw kalan kɔni na ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'u ka baaraw ye u ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na a ɲɛmaa dɔ bɛ tali kɛ Adama Koyita la an k'ale lamɛn. San 39 hali adamadenya kɔnɔ an bɛ se ka barika da Ala ye. An b'o hokumu de kɔnɔ bi Service National des Jeunes a daminɛna san 1983 a daminɛna o don Ala ni Musa Tarawele barika an bɛ barika da ka bonyamasegin kɛ ale ye o don kama anw kɛra mɔgɔ fɔlɔw ye anw donna kan kɔnɔ 1985 an ye san 2 kɛ drapeau kɔrɔ o ni ko caman bɛnna mais alhamdulilayi rabbil alamin fo Ala ye bi jira an na donc an b'o nisɔndiya hokumu de kɔnɔ bi ayiwa a y'a la kɔlɔsi k'a fɔ kabini an kɔni y'a nin daminɛ an kɛra mɔgɔ tilennenw ye an kɛra mɔgɔ sabalilenw ye an kɛra fasoden ɲumanw ye an ka contingent la i t'a mɛn k'a fɔ ko dɔ welela fanga bonda la k'a ye nafolo dun i t'a mɛn ko dɔ welela fanga bonda la k'a ye jamana sɔsɔ o mɔgɔ tɛ an na fiyewu donc o ye jɔyɔrɔba ye an ye bilankɔrɔw fana ye parce que olu baaraw fana bɛ sen na an bɛna kɛ bilankɔrɔw ye i y'a mɛn walasa ka jamana dɛmɛ défense hukumu kɔnɔna la yɔrɔ o bɛɛ ye barikaw de ye o bɛɛ ye koɲumanw de ye an na fana ɲɛmɔgɔ caman bɔra an na dɔw kɛra ministrew ye dɔw kɛra ambassadeurs ye dɔw kɛra directeurs généraux ye a bɛɛ kɛra fasoden ɲuman de ye an bɛɛ kun carilen don jamana kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ bi alhamdulilayi rabbil alamin SNJ fo ka na an ma SNJ b'o la n'o ye Amicale des anciens du service a kɛra kunkɔrɔta ye ayiwa an ka laɲini mun ye SNJ a ka continuer parce que an ma SNJ Amicale des anciens du service ale yɛrɛ de ka kɛlɛ y'a to ni service jeune nouvelle formule ni segin kɛra a kan an n'an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Bubu Jalo ye an ye kɛlɛ kɛ kosɛbɛ pour que SNJ ka segin ka na jamana kɔnɔ alhamdulilayi rabbil a seginna ka na jamana kɔnɔ mais il faut que mɔgɔw k'a faamuya an ma SNJ o ye mɔgɔ minnu ye SNJ kɛ kɔrɔlen u bɛ denmisɛnninw yɛrɛ basigi kosɛbɛ n'i gɔlɔnen don i bɛ tilen n'i tilenna i bɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye. Ni tun bɛ tali kɛ Adama Koyita la o kɔfɛ Usman Abu Jalo ale fana ye SNJ ɲɛmaa dɔ ye an k'ale fana lamɛn. A nana jɔn anw ye cɛsiri ta an ma SNJ k'a fɔ a ka sigi a kɛra san 26 kɔfɛ mais o fana kɛra IBK tile la IBK de fana y'a sigi o kɛra 2016 2017 Keba Sangare numera 2018 mɔgɔw donna mɔgɔ 600 donna siɲɛ fɔlɔ la fɛn ka 700 bon an ko a tɛ se ka to ten fo anw fana ye mun ɲɔgɔn kɛ an ɲɛ b'a jamana bɛ lahala min na sisan bɛɛ de ka t'a la o de y'a kɛ an talen présidence la mois de février la an ni président ka mɔgɔw ɲɔgɔn ye an y'a ɲɛf'u ɲɛna k'a fɔ an b'a fɛ vraiment maa passe la fonction publique la ala y'a kɛ président y'a ta a ba la vraiment a diyara an ye a ye pɛrɛn an ye parce que n'a tun ma jɔ sisan hali ɲagaminan min kɛra Mali la a tun tɛ kɛ parce que 90 u y'a se ka ɲɔgɔn kɛ mais a ma se ka passer parce que a y'a sɔrɔ an ka mɔgɔw faamu Menaka bon ni nin kɛra sisan san 2 san 3 kɔnɔna la mais an bɛ mun ɲini halisa jamana ɲɛmɔgɔ fɛ mun b'an fɛ bi Colonel Asimi 600 700 tɛ fɛn ye an ka taa 2000 2000 la Maroc bɛ 15 000 $ par an parce que bi anw dalen b'a la ko SNJ ni mɔgɔw donna mɔgɔ 5,000 6,000 an bɛ san 5 wɔɔrɔ sɔrɔ ɲagaminan bɛ kɛ n'a tɛ kɛ na parce que i b'a sɔrɔ tugudaw bɛɛ la parce que ni SNJ ta fonctionnaire ta
administration agriculture mɔgɔ b'a la vétérinaire b'a la dɔgɔtɔrɔ b'a la enseignant b'a la a bɛɛ bɛ o don olu bɛ fɔ commune na donc ni a tuma jɔ an ka jate la sisan b'a sɔrɔ mɔgɔ 5,000 mɔgɔ 3,000 bɛ au moins saraki kɛ na sisan donc vraiment a lawale diyara an ye nin fana an ye nin kɛ pour que a se k'an ka mɔgɔw fana fara ɲɔgɔn kan parce que dɔw bɛ san 20 san 30 ma ɲɔgɔn ye donc vraiment o fana nisɔndiya dɔ ye. Ni tun bɛ tali kɛ Usman Abu Jalo la SNG ɲɛmaa dɔ don u y'a fɔ cogo min na nin hakilina in ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye baɲumankɛtɔ jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Plan Mali olu ye dɛmɛ dɔ kɔni kɛ maa cololenw ye segukaw fɛ yen nɔ gɛlɛya ye maa minnu kɛ k'u sigiyɔrɔ bila dɛmɛ dɔ kɔni taara ka ɲɛsin olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya baloko ta fanfɛla la Dr Mumuni Sanogo ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Malo 50 kilo bɔrɔ 100 ani bɔrɔ 63 lɔgɔti boîte kumaba o boîte 163 spaghetti carton o 163 sukaro 5 kilo 163 ka fara tulu 5 litres ka fara o 163 kan ani safinɛ carton o 163 donc a b'a to du fɛn o fɛn bɛ yen a déplacer nu na a du kelen-kelenna bɛ a kelen-kelen sɔrɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Dr Mumuni Sanogo la o kɔfɛ dɛmɛ dira maa minnu ma olu ka kumalasela b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. U nana bɔ ɲɛ min kan na u y'an jate ka sɔrɔ ka a k'an ɲɛ u tilata k'an kɛ u ka mɔgɔw ye u balimaw don u sigiɲɔgɔnw na. Plan Mali mun ye dɛmɛ don aw na nin t'a sɛngale ye ani cɛ ani baraji. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔ ka seereya la minnu ye dɛmɛw sɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi yala ka hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya maa minnu sɔrɔ nɔgɔya ka se ka ta ka ɲɛsin olu ma n'an bɔra ye Sijo Tamani n'ale ye kunnafoni sira dɔ ye an ka jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'a sigila segin an ka jamana kɔnɔ a ye san 9 sɔrɔ o san 9 sɔrɔ u y'o anniversaire baaraw kɔni kɛ u y'a yira k'a fɔ ko ɲinɛta kɔni baaraw kɔni sigila ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma gɛlɛya min bɛ kunnafonidilaw sɔrɔ u ka baaraw kɔni kɔnɔna na u ye ɲɛfɔli kɔni kɛ o ko la a kɛnɛ in ka yen nɔ Kadijatu Kone n'ale ye kunnafoni ko minisiri so olu ka maabɔ kun don kɛnɛ in ka yen nɔ ale ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Sijo Tamani ka san 9 anniversaire la u ye bakuruba kuma dɔ ta n'o ye journalistes ka lakanani ye u ka baara kɔnɔna la nin ye ministère ka kɛlɛ fana ye k'a fɔ ko ka journalistes protéger u ka baara kɔnɔ u ka se ka kunnafoni ɲuman ɲini ka se ka kunnafoni ɲuman di n'an y'a ta k'a lajɛ u y'a fɔ fana ko n'i ye jamana kɛcogo lajɛ a ka se ka kunnafoniw ka walawala kosɛbɛ parce que journaliste b'i n'a fɔ fana kɛlɛkɛden de ale fana bɛ taga de ka taga information ɲini ka na n'a ye k'a lase ni information ma fɔ ka ɲɛ a bɛ se ka na ni furukufurukuliw ye a bɛ se ka na ni mankan kerew ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc journaliste jɔyɔrɔba bɛ jamana lakanani na i n'a fɔ an ka tenutigiw bɛ a kɛ cogoya min na. Ni tun bɛ tali kɛ Kadijatu Kone na a y'a fɔ cogo min na ni hakilina min n'a sigila sen kan yarabi ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Samake min bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Mɛkisikaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ min ye Mɛkisiki ye an bɛ don min na ko bi ko Mɛkisiki kiiri tigɛlama ko bɛ wulikajɔ la bi ni ka se ka maa dɔw kɔni ɲini dɛ a yirala k'a fɔ ko kabini san 2014 ko min ye étudiant dɔw ye n'o ye kalanden ma 43 k'olu ɲɛma tununna ko fo sisan ko kibaruya fosi ma sɔrɔ o la nka k'an bɛ don min na ko bi ko sɛgɛnnamaa dɔw kɔni ko wulikajɔ bɛ ka kɛ olu nɔfɛ sɛgɛnnamaa n'i y'o ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye procureur général kɔrɔ ye Mɛkisiki procureur général kɔrɔ n'ale yɛrɛ tɔgɔ ko Jésus Mirilo Karama ko tɛgɛ kɔni dara ale kan ko wa ko yamaruya dira fana ko min ye lakanaba maa 64 ɲɔgɔn na ko ka se ka tɛgɛ da olu fana kan n'an bɔra an bɛ taa Europe kaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ min ye Europe dugu caman kɔni ko dɔ fana tɛmɛnen na ko min ye sanfiɲɛba dɔ kɔni ko fiɲɛba dɔ kɔni ko ale kɔni wulila nin dugu na kosɛbɛ dɛ wa yirala ka fɔ ko fiɲɛ ko a fanga kun ka bon ko barika kun b'a la kosɛbɛ kosɛbɛ ko a kɔni kɛra sababu ka maa 12 bonyaŋɔ ka olu kɔni kasara o ni la wa min ye yiri caman kɔni fo ka taa se maaw bololafɛn caman ma ko a ye tiɲɛni se o bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra an bɛ taa Turki ye an b'a dɔn k'a fɔ min ye mobiliba dɔ n'a bɛ wele ko camionba ko ale kɔni y'a boliba kɔni kɛɲɛ sa ni ka i kunda jama ka dɔ fana tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko a kɛra sababu ka maa 29 k'olu jɔgi kɛ maa 16 ko olu bɛɛ lajɛlen kasara o ni la sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko a na kɛ i n'a fɔ mobiliba in a fɛrɛn kɔni a ma se ka a lajɔ nin waati na n'an bɔra sa an bɛ taa Canada an b'a dɔn k'a fɔ kan min bɛ wele ko la langue Molière n'o ye français ye ko an bɛ don min na ko bi ko ale tun bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ de la ko nka k'an bɛ don min na ko bi ko a bɛ ka jigin kosɛbɛ kosɛbɛ dɛ fɔcogo wɛrɛ la min ye anglais-kan kɔni ko o kɔni fɔbaga de ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ Canada-kaw fɛ yen ni ka tɛmɛ français kan o kuma ko ni wulikajɔma kɛ don nataw la ko yalima français a tɛna tunu ka bɔ nin jamana in kɔnɔna la karamɔgɔ Sidiki ye kunnafoni min sɔrɔ jamana kɔ kan o la kumaba dɔ tuye ni sɔgɔmada in na.
Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ